bay mekalo kleshegi samba fla ani muga annani o bisimila mali kunafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunafoni kɛnɛ kan. Foni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye comité du pilotage dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation ni ale yɛrɛ baaraw kun daminɛna ni phase communale ale ni régionale kun kɛla a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na phase nationale o yɛrɛ kɔni daminɛna min yɛrɛ kɔni kolobo karila n'a an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye colonel Asimi Goita o y'a yira k'a fɔ nin phase yɛrɛ kɔni na u yɛrɛ kɔni bɛna kuma fɛn minnu kan o de ye kuma minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛmɛna phase communale ani phase régionale kɔnɔna na ko u bɛna olu baaraw ko olu lakuraya. Kunnafoniya kɔnɔna na colonel Asimi Goita a yirala k'a fɔ ko n'u tarata don mai kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ni an ka dolontana kɔrɔba ye min ni ale bɛ wele ko Seyidu Keita ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka usine belebeleba o yɛrɛ kɔni dilan Sanangɔrɔba commune kɔnɔna na ni ale bɛ Kati marabolo kɔnɔna fɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko baara ninnu yɛrɛ kɔni daminɛna kabi san 2021 kɔnɔna na ɲɔgɔn dalajɛ ninnu yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye Seyidu Keita ale ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ka sabu kɛ a yirala k'a fɔ ŋaniya min sigi o ŋaniyaw yɛrɛ kɔni bɛna waleya ni wagati damadɔ in na. An bɛ taa an ka sanfɛ kalanso la a yirala k'a fɔ AM jɛkulu ma ale ni sanfɛ ekɔlidenw olu yɛrɛ kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan kɛ ka tɔgɔma o yɛrɛ kɔni kɛ ni ala ye juma nata yirana mai kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 10 waati u b'a yira k'a fɔ u bɛna tagama ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka bɔ kulu sanfɛ fo ka taa se boulevard de l'indépendance la o hukumu kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ u yɛrɛ bɛ ka nin kɛ kun min kama k'a sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sanfɛ kalandenw ye ko olu yɛrɛ kɔni ka kalan ko o yɛrɛ kɔni jɔlen don ko a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko a bɛ san 2 ɲɔgɔn kɔ yɛrɛ kɔni bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ekɔlidenw ka hakɛ ni an bɛ ale wele ko bourse ale ni turuso ni u b'o o yɛrɛ dɛmɛ ni fɛn min ye ko kalanden caman bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka o sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ji ani kuran ye ko o yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ sanfɛ kalanso ninnu yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la campus olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanfɛ kalanso maaw u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini kɛ k'a sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye AM jɛkulu ye ni o yɛrɛ kɔni cila n'a ye a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ u yɛrɛ kɔni tilala k'a kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ u kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila k'a sabu kɛ halisa olu yɛrɛ kɔni ma jɛ ni jɛkulu in kɔ. Diinɛ ko kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye maison d'âge ye ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don eji ale yɛrɛ kɔni ɲɛnɛbɔli ma olu yɛrɛ kɔni bɔra ka kunnafoniya bila k'a fɔ ko ɲinɛ san 2024 ko eji tagaliw labɛnw yɛrɛ kɔni daminɛna o b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye avion kun fɔlɔ ye ko o yɛrɛ kɔni kan ka bɔ ni ala ye mai kalo tile 23 yirana san 2024 kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni b'o u kun da makan kan an bɛ ala deli ala ka kɛ barajiba ye a tagabagaw ma ka taga ni ka segin kun nɔgɔ u bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔ fan fɛ kunun tarata don mai kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye minibisi dɔ ye ni o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka a kun da Gawokaw olu baara kan ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ye binganni wale o yɛrɛ kɔni ta ka olu ma ko fɔta ninnu sɛgɛrɛ dugudenw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɛlen ka binganni wale o yɛrɛ kɔni kɛ yan'u ka u labila ko u bololafɛnw olu bɛɛ lajɛlen minɛ o la o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ masi o yɛrɛ kɔni ma jogi masi o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na. Amini jɔrɔ o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express bɛ i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga sini jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka
kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma et frère Cargo Express ka ito Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o kaw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minanci ko la cogoya min na. Alisa ameto anga ba maliba ale kunnafoniyaw kɔnɔna na sese kun bɛ ni ale yɛrɛ kɔni tɛ waritigi dogolen anga Bamako Sudanɲare ni ale yɛrɛ hôtel Radisson Collection o yɛrɛ kɔni tigiba ye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye baara caman o yɛrɛ kɔni kɛ anga ba maliba kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni dɛmɛ caman o yɛrɛ kɔni don ba maliba ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ yɛrɛ kɔni na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire maire dɔ ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka yuruku ko o yɛrɛ kɔni ta ka sese kun bɛ sɛgɛrɛ fo ka taa se miliyari 4 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ a yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire ale ye kiiritigɛlamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛda kɛ ni yuruku kɛlɛ ani maa minnu yɛrɛ kɔni bɔla k'a dɛmɛ olu yɛrɛ kɔni kan an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka nin cɛba in ka a kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la ko fɛn min yɛrɛ kɔni Niger marabolo kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger capitale ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka labɛn dɔ o yɛrɛ kɔni sigi sen kan fɛn min yɛrɛ kɔni Mali Burkina ale ni Niger ni RC ko o drapeau ko u yɛrɛ kɔni bɔra ko o caman gulo u ka marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na hali u ka rond-point olu bɛɛ lajɛlen na ani u ka baara yɔrɔ caman o y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kɛ kun min kama o de ye baaraɲɔgɔnya min bɛ ka tɛmɛ Mali Burkina Niger ale ni RC ni ɲɔgɔn cɛ ko o baaraɲɔgɔnya ko o tɔ sinsin. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegali jamana ɲɛmɔgɔ kura Basiru Diomaye Faye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka yala kɛ ka se Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ka taa bɔna o yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ la Alassane Dramane Ouattara bɔɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni kunba ye min o de ka taa foli bila o yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ la walasa baaraɲɔgɔn u bɛ se ka tɛmɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na a y'a sɔgɔlen to an na toujours an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔ an na.